Comment y'en soro yoro le kama fo auzu billahi min sharri shaitanir rajim o ko fe bismillahir rahmanir rahim nyamakala de aba debeseni makoroba ambolo flava ko owi namo dugutigi ale mame musuku dige kamale ko dige shoba nya kwa jinetigi abe bunya bia namo ndo no damele ne ka jamao amene su upeyi lamene bamera jo mikoro la shuina kumbe korobe kosombe kamabe namo na jadige na si yene de détaché kané di ikelema ikira mobile abaraka namo la si tena ni oyo ko kenne digi ete bamera koroba oyimbo sanu kote wari kote jeli ya de afwa sa ne tugura mano ni bela na masoro dore be farala ngani ale mami ngambara be tomoni ma ibi tija ikandege birilila birili dunya ni konyuma ndibula me ala dele konyuma ne la bebe la bondela bagaja ile su konyuma ile su ede sona wode ebisi wa ede biso wode bishinize Lassi kuti abi timu bolo de abi tuni bolo abi ala de bolo abi tum bolo abi ala kira bolo abi tum bolo baka jabe de bolo imi zona ka bukoli ko ka nene ko ka toro ko ka digun ko ka nyene ko ka jita juruta ka dogo yini telata ni yake tuni ngama ko da kere kele ko ala ko ke kle ala yini ya to nyana ala maso ka safia fa ya kle de ma o kle be na joni ma Lassi ka tanga jina tike Lassi ye kele kamara mali be kele ke wale nyoma do nitsika na ndo ikakena kaya katati namo sabombe yesoro nende kwa so no esidu buno ya haya chedo no yukuma dama kuma bibulu kama musale kuma tangarati na makalata no de funjeli kama lo ya pere na folika ka bwanda chete nyiri febi soro horo ne bulu na bagade de niko horo chamanya ke jamuyi horo nyeti jamuyi horo ya sabade joko dambe ke wale ni miri bana horo de mena makosara kamara inisu anya je inisu nebeni alima je inisu nebeni segubani jigia inisu nebeni yoro silve jigia inisu nebeni animateru jigia inisu nebeni madusanare jigia inisu nebeni jelidun jigia inisu nebeni mabudu jigia inisu nebeni kesabatu Lassi ni kwina abedi jelu ma moku ma fokie to ini nai ni abedi animateru ma moku ye to ini nai na Lassi nyina fanda fala yatime miskino ma ngoma fode ma ko alaka missionaire brava menga bonabe ngosura korbu yari de quartier ma ala kan fa maga do akono enda ma ke shama ala kan fa maga do akono yeda ma shiti kishi korbu yari ma ne ma do yanda kono be do ga quartier ta kono mama do sebade ala yenda ke di siku ko ma ala shasi minde mama de nyu ana chama sojo kade mo ma fi sabilillah yeda Lassi nyamakala ojugo ga chale jebe jugo ebi ne jele ade mo fie bi namo ibi yele Facebook de ka yele WhatsApp ga iba e bunya makalo de bi ka critique horror club lemve onyo no ko barakele kunyira ka keta wa etata taya ata yele do bi to kalama Lassi nyamakala soka sani jugu soye wallahi ne asori ya di juguma abi do soko na ito ko bi foro me atise ka fo kamara jele ade nana kani wale nyumando ki barikada aparika sefla la on fasola siku afa banaba to kata ala ya famina na ka klaka tisi njwe ni do ni checha manjera ono majala kamara ngode ya bekai ode koso nana ya nyata barika na re dugukolo la gadia damele dama sabula de ula kama muri bana tura maka mabata mabana tura maka mabaso sari jo mone kata jo bagi mode aparika Lassi kana beke animateru doro kana beke jiruye Lassi nuyo fi afoke klela barala sabo ya la akanga tla minuye odo koso ngwima ngie ala ka missionary sabo ala be fende di mama ikana ika ala dema ka barala ka hine fadauna ka hine follow ka hine yatimona ka hine miskinona Lassi no kera foko mission accompli odo koso hine na nimbela ala anye bulu dinga jeli ya ho obi ajara namu no fi moni ya ego ni ya amekuma na ijatigi ke ika personal ngelenda ada
Oui, ne machine. À quoi il jazz à China? Tukukolo la kati. Est-ce que il jatigi personnel. Intégrer faut ça ou mambe. Jatigi kele mimbi polo Jinetigi Lassi bi se ka terrain di mogo ma ko ni jatigi kete terrain di tuko. Mena so nya fiesa. Ah foka. Il jatigi ka mena ka histoire de fille tado. Bo jo ga do mede. O ma de. Abita farogo do mina ngolle tri daraka. Ini moy adabla. Afo ginge ko. Pataba. Dobia. Ako amuso furu sara ka de to abulu. O Jinetigi muso ye bara min kɛ ala ko n'a y'a yɛrɛ jira k'a b'o baara in tiɲɛ ko Jinetigi dɔ don o kɔfɛ ko morikɛ dɔ bi kɛnɛ kɔfɛ ko a mɛnna ka wurudi kɛ fɛn dɔ nɔfɛ ko n'a sɔnna k'a yɛrɛ jira a ka laɲini ye min ye ko kɔlɔsi b'a tigi bolo a ka laɲini ye min ye k'a b'o sɔrɔ ko n'a y'a yɛrɛ jira sisan a ka laɲini kɔlɔsi b'a bolo sisan jɔlen filɛ yɔrɔ min na ko kɔlɔsi finman b'a bolo ko n'a y'a yɛrɛ jira sisan a bɛ ka laɲini min kɛ ko ala bɛ sɔn a ma a sababu b'ale Lassi bolo nka e dan sɔgɔ sa e dan sɔgɔ i ka ala wele tugu o jaabi de kun ye Lassi ka nin kɛnɛ in kan i ni Lassi mana ɲɔgɔn ye ka ban ni ma wuli ka tugu dugawu jaabira Lassi a nana yɛrɛ yira i dan sɔgɔ. Kiki jɔ dɔɔni fɔlɔ an ka don dumuni kɔnɔ i jɔ dɔɔni i ka fɔ buri ta dugawu jaabira n'a yɛrɛ jira Lassi wallahi ne ko mana ngalondigalaw ko ɲa anw tɔɔrɔ y'a tiɲɛ yɔrɔ man jan ka da de tiɲɛtigi i ɲɛ bilenna mun na ka da de ni ala ye jɔn wasa ka ban kala Farima Kamara mɔden jɔn ka wasa tɛ tiɲɛ ye ala ka wasa de ye tiɲɛ ni jele dɔ turuna jele wɛrɛ de bɛ kɛ k'a bɔ bari k'i ye sɔgɔmada caman ye Kamara Karim yɛrɛ jine la n'o de ye Makari ye n'o don dɔnkili kɔnɔ dɔɔni muso ye mun f'i ye i ka sɔgɔmadafɛ jinɛw ye mun f'i ye tilekafɛ jinɛw ye mun f'i ye wulafɛ jinɛw ye mun f'i ye i karidenbaw ye mun f'i ɲɛna Lassi i taamaɲɔgɔnw ye mun f'i ɲɛna i bilasirabaaw ye mun f'i ɲɛna i sigilen don i ni minnu sigilen don i ye mun f'i ye Kamara i t'a sɔrɔ a y'a ta n'o bɛ belebele kɔnjɔ kɔnɔ dɔɔni Go!
Dembele da basari ko tuba jodi Dembele da basari ko tuba jodi ngode bolo febe ngoye e fu fe tay e fu fe baw do nga ñor ko ñam de tar de gaari Allah ay gaari ban ko masa Sulemana ele tande ko lasi gido alimame karamogo abi fomo ko bereta karamogo o bereta karamogo tlemene ko mbaka jirati mo de fiye jirati du yere ko de fiye masa Sulemana jina tubabu masa Sulemana anaka jina ko kuma dalida masa Sulemana tlemene ko anga ma baba be na anu kabaru me gido alimame ko karamogo alfas de berta jina ke shege no ba tigi jina muso shege ma fi jina tigi ko do asara daro fodda ko modi bu kongro modi bu hollata o dogata o fedata ila bi ngoro la lasi ni kumbe balola befle ni kumbe balola befle ngode nanga tutu ni ki tisemeke nanga tutu o tikoli o ne bi fe ka tuke bi fe ka busufru bi fe ka foko karsa gele ni je toro ni je tiku ani cheya odi kamara sibuka ni tabuka selego frade dunugo mafai dunugo frade selego mafai it ala foka marka dawa masai doga yashau atoko paduho atoko hadi atoko karimu atoko kafa demele di joya mukadi abana ode kadi demele daba na mushi wanaka amadu samare wele aga to dise wa sika amadu samare wanaka amadu Fila mikiwara tikilu banna fokilingile Janja mai make Jango bi mabaru wel flasri manja Sebadi nabu Jeli ke takantigi ya anjoro kene kono ni ye jeli ke min togo fo na togo bi horon nyanaje ni ya jabo fo na bi horon nyanaje segu bani ka Musa fuyate Musa ne ke tano o ne ma wajibe bar ne ra tano ne ma wajibi nyama kala ya fadenya ibado mi ya gele ya wa ala ye son étage la ke son mobile chamala peut-être ne tabi ala bolo chini nene e konia e dum bla la nyefe la nene tamo ni soja kama ala bi songa hera do kene nenya sadenya ingera la do minambi ala deli ngata la hara fonga sandinya makala nyoko fadenya Musa bismillah yande jinatigi lasi kamara feyi inna ne yani kana mimbi yo yitai inna ne mimbi yo yitai itato mimbi ko yitai kuyate sira bibo bambera alhamdulillah rabbil alamin amma jamafu bambera ni horonga yera ni basi dilaki atife ai ni nyamagala ka yera ni basi dilaki atife ni alimentaire ye basi tala ki atafe be boro bagati dia ala masom bero amusa wa bema so alaro Rafa siri numu ye kanisu
ningo konna kanu kasoro mai ningalon tege men kela fe iri kuso bamira negara e bamira fe jonko so jinatigi lasi kamara mais ne ma ke fe lasi kamara koso fide nkela fe e fe jonko so keke lasi ire fe jonko so kariya mais kariya kumali Lung kumale, e bambera kumale, Musa Kuyate kumale, Orange tantan dori, aibole kam, ni makuma. Iti jenga dori, ni flaka ke nyonye ngado kwe kele ke flake su unyano. Amor sangare, sute ke yari. Amor sangare, tilete ke yari. Amor sangare, ngepo ngeja utekeyari, ni tungepo, nore tuno, sida tumewula kono yuri bemne, numota kala dilani. Ni jayare tuye keyari, sida tumewula kono yuri bemne, numota kala dilani. Suna, anye horonya parogono, anye lambe parogono. Wamalinya malimsira jara sara ni yara ho famalinya malimsira jara kaira ni yara ho la kundini ko wale ya dini niya me ko zikiri dini ni woni kere do mi me se kala kali makan dimando no ini su eteiba fana de eteiba Mamadou de eteiba seru damle de eteiba bagoro de ma yini bare na yini Basra de ni wulela kifo kilamne ikibolo le tisido ipare no ari ne ore fongo druge magwe don de moriare non de arabu ye mogola sanga betiro ye mogola sali betiro ala to ko barali ala to no ala woni nge mogo be ye fi woni nge kenya mais fen saba diagono nini be fembe soro fo saba nini no la sene balma kalema anene baringe anene jatgige anene teri anene kanumba ne mi frana o kanu alakra mamadu sallallahu alaihi wasallam ako kale te nyaini na ere ka be nyaina mantunni la sene mantu ila amadu sangarari nangada na jelo flalo ha jelga mi no wasulo ne ari Nale famro le tra wasro jimro sangare tradi me sangare ye flari me biya jeli fra no ngam frade jeli la ko sita jeli to fi kana grama boto ne leda sangare pokola ndigi ye sangare jelo flai patnya turo abe fo sangare do ma ko pokola ndigi abe fo do ma ko jelo fla ni ay nale sunno bambera nale koro kama so ndi tolola tetola mani fete ki dangal la sunge dimbe bara yere maira dan san sabadi na tabero ka bege dagandi no fo suma ye ka fo muri ye ka fo nyala ye ka fo nambulo tigi ye so ta wori di fanatari sunguru ba tari femi se da wori goro yelo fugari bana maulu kaburu ye sabari wala ni kaburu ni dinga kege balile dingaro ni ma kege ne datasi nena le kege la de kege la ko jinatigi la sikamara nyate mo ko bolo la sa jugo de mo ko bolo mi e bolo la jugo la nda nyata Amaro ni ale famro akale kiba mansari ke kiba sigi ke budale sigi Kelle basi ne sangara ni no keleta ke samuri kume jeba dala o to ko sana bayro yo karato wasro ngai bentra ma ko yo karato me dan woro no nyanda suke wato lo kumari nanga do jelon flaro ha jelon flak le masa joni filifembo ilin ale no samuri kume lenga jigo Apole awali nyala la pole flag re ko mamru bari nisu jamuno na ambo nyoko madron wo wuro le di non de nyate jamuno nya bara le lo imo ke muno no bara ke wasolo kono bari nyafe ko ifina ha ina fo ni to to traro to mi na bara ke kebo
non a be fo ko sangare bari jegite ba jalo ne jegite sirbe ne sangare wo malo mbali ya male no da ni amlala ka bo masirema ke ta ke kwa se tibo timonye dugu bisege ne dugu sabali yigile ni anye so ko de de suna ka foli bilila lasi kanunina ke foli bilila lasi demenina ke foli bilila lasi mandunina ne mana sanu ko sunno mana wari ko nale horonya le ko la mete dimina ba mafuru nun sangare nun damle amoro sangare diale nyoko me mogola soro loni namo nonda ni bora jelon flaro e bedo bolin flaro ni bora bolin flaro e bedo sabasi le do ni bora sabasi do flaro e jele to holo no ye we do takara ngwacha urun la kaka wasolo mutana mbotage a fola wili ma ko sina wilensi no fly yara ko mogole mancha to ni re mo ko mbuche kaka mo ko furgo kono atem ko ya magudla sando fina ke plus que prenne a jite sela duguma lombe sunguruni ya ke ko fasidi amaru me mato pita fola mo mayo ke ko manyane u be kono bolaro ino e kena bae kelela silifu ko ra ibe bobra kanyale kina tigi lasi ane lon na takle di mali kono sabulu re nu saya no murdenu minanela no munu yara ne fano santana ngurun la lega kanga sibwa sanga fula nyina ma de de santana ngurun la aben ne so bure ka bo kaba ko nyala kanga sibwa kaburu ka kunu ko lege kam sona de no ga ko gru ala go nyaari nam fili na che na barga la ala e kala krai kala kino al mamiye plengana baba miru de blebele ni la na shata miru de mi mali manche ba no to do ke mali ni ko ala hara no barga la ala ye kala krai kala ismaila dan drame saya na mene mur kamaran drali ani mur manche kamar ba no mur takli ala de ko chiti ga fly ka kla kele di ne fama re ka to ni kele ke barga bla ala ye wali juro le wali jula ba wali jutta wala min ko mali ko to usmani madani haidara bani ibeke darodi di sete banisro ibeke corona kramba di samete ya banisro ibeke nya frani wonga mete ya banisro madani haidra mi manna ta armadin na nanda tale alala na ko corona ko abata saja morga ministro alaro ke alala me ka do kasula alama bali ka mune ka gusi alama che madani haidra horonga min lala yere la hambe ne tafe kaye nyagaza la bande sambi duru nyina ni million euri ne bara yesa vengale make mbolla si nungo ko re befo ni mambalo so metoro nda dumane ka tamen faga ore lan break si a suni no no de dia lo ne la si no bayira mo ko mancham ne sun no memman ka kan fai la si kamarai ore lan go toro ay kam sagwata gwari ngaki longana nge kamara ke ndai mandoni bani ne no moke no jige mine kadi mandema me mo ko to lo arore ba mo jama na nyini mi ko kitagari ni tuna kaba abe fo somono dangano ma ko sala ko da kote abe fo do ma ko dambala o kote ni sira ko sala ko nunu mo gele no manja suni mu bot ni mo tan fala bo jiro kasi mane de na fo me ma ere ko nda mo ni ma tunga loy angwa dona be nya fo Sare jarofle debulu fende jarofle wa debulu fende fula aselle ijarama fula
Amadou Sangare. Sebali. Namo. Jinatigi Lassi Yemole. Kika Amadou Sangare ni Isa Lawuli. Ko yiri keme akana taki to ko na taraki to ko foi ta ko fende misako. Kika faria doni. Hayyo Amadou Sangare. Iba fo Lassi Camara. Alaka dalila nekera zikiri dalaye. Nga nuhumanu ga doni baga sebede tununa. Ibi ka kuma chema chamana utiseki na faji kono. Doni bekera twaye ani kuma ye udene no kuma ngoya. Munu nyaki tulu doni vaiwa. Sedu ne mana njaro fo yoro bifla musukini bi barikada folo. Ni njaro da cheba korola bifla musukini bi barikada. Ni njaro da musufa korola bifla musukini bi barikada. Amadi sonde ni maramu paride madamu kulubali mata so. Ale de ne son mishi werela kafla de be kuma boda kurunya kede. Waran da fara ayo wara flana damina abede bitine makonga dimo. Abishulabi manyana matu Jara fara shego koraba ya hamdallah Kanjaro fa denga fola ya Amadu shego Kanjaro fa denga fola ya Amadu hamdallah Ye jaro kuma bo mani mesana Yo Amadou Sangare flajuru fleka finyana nidina ka biyate ninjaro korla flawara da mishide ni bi kashi soni ngoche Amadou akemedi Amadou ani Isa Lassi fo ka wulawule ni wari do ne ta do ni doni do ne ta do ni jiri do ne ta do na mi fe ka wuni ga femi mawbolo ni asura au halala do ako fonyana no halala te halala tigi ka chamali Sheikhullah sana kane ne kuma na la sana kane na basidi damela bamako ya nuko mapo ura duzi ahe chibla kata siku Sheikhullah sana yene wele kane so merci Amadou ni Isa au halala babolo akanjani jura dukutona nimi babolo na halala te akanjani jozona eche adoye nyone doni bo banara bali made balole mori chamanyi no ngoma ombulu dugo kuluka nulu tumi balola mo ko woto te hammi Amadou Tijani bagina 1730 aya kleke kaba aklepe kono amakoroho Shegine hamaula bagina 1881 akera sifu aya kleke kaba na hake makoroho Laji shugmaru futange kabo futali wala ayo wali juya shimi Madina
sorola jongolo de sorola shehu Mamadou Ngali bulu o ya mene Sheikh Amadou Tijani bulu ni bulu kadila ji Sheikh Umar bulu ni bulu aya jamana ke abana abino ma domina anomana 1864 akera panyangara c'est pas des joyeux donc on fait clair le 25 janvier 2020 wele plala madame Dembele manoye awa orome moti awa tale moti chekele nanga noye lala ni habide kuma mina ni hawa tatura alaji shokmar futangela awulila kicho yoro ipe ako madame Dembele ni dona kama ko shina ni so mobile kurala ni dona shini shu ni so mobile kurala ni dona shini ngene ni so mobile kurala ni ma so blala fese fese la to e bare ala bi ma so ga sorati fado ati fado Mira kafara zikiri hawa orameka anika fara nono mo ko sam ko akarka anika fari ka manager ka no ba hawa de anika fari ka secretary ka no fatma ta magaji onya mobile tanda no ni habi de so la kala yorola chemi ma to ko ayerela ibara mimi kala ninja man dimi kala mo ko re ba dowa ko fe kuma na ni habi de abi feze nge ko na ba befo mo ko nyana kofi matafi akulela inu tambara mutamela ye no ye hawa orame nya so mobili to ko tede ay mobili yere bi kabba wani na kana bla pagorba bugula ya ni ma wana ni kala manjade no Dembele bi on nana no mobili ye ifaka bali ke orola ni ay to ka ni fo nyama kala to ko de ko wala nyuma ndona lala da bi de ko mena na mobili ndi ni nta Sheikh Umar futiula kabi na wolo la ne yaye me kabi alaka da kabi alaka ne da ka ne so akero doyi lala ne habide ko kenye gosu kabiru merite Kabosa turu ni karadela Sabade Namo Wari mu ba kuna uto aya pele jene boka dine pamera kelemo o kerinya ma Jinetigi LASSI ko kabila la ni habide jaza bafla puisque ko lala ni habide de kera le bafe ale bakera fe Poni la na habide to fara le be kuma aye bafla de ko ne ka bakele de ma ko ne ka bakele ta nu nyi ka kuma de sonchila ka se ka teme puisque ni ma e woro ke to na ye mo ne bodore bafo wallahi Jinetigi LASSI kala mo ne bondi aya fa la ne habide ka ka bo hawa fi mana wa jema boro ko nu Dembele ka ba mera jora se ba da ta Amadou Sanare Amadou ani Isa hine jurufle ka pori makari jurufle ka pori tashi jurufle ka pori ngati fo dusu kundanye ati fo ka shigamali toni to be na ka furo chete ne kan jaro fo mandi mali kono ya dotru dalawu fanabana la turu suguya ye saba bin la turu kono appel la turu donai la turu suguya fola ye gese tigu ye ka gese nyimi ni ye min fo ika do ka jabi halini tado aflana e minu misonga la turu la dia ka joli bon la turu safi asabana e min te gese nyimi ati joli bon la turuka ngabi la turuku mani to ni yere ni olu jate olu bita fo ker Mamadou Tuki bara
kɔrɔ k'a jo anw fɛ yan n'i ye laturu kalan o sira fɛ o de y'i ka laturu makirikan ye ɲɔgɔn tɛ laturu makirikan da ye bisimilahi rahmani rahimi. n'i sera diɲɛ wali cɔrɔna malikisi nɔgɔ ma depa nɔgɔ mana don min na kɔlɔsi kasira. Amadu mɔgɔ min faga ala ni faga ni wɛrɛ ma to a la. Ayi n'u ayi ne n'a f'i ye n ko ko dɔ Mali la yan n ka dimi ne o. O ye mun ye? Mɛ n ka sira tɛ. Aa cogo di? Minisiri joli Mali la? A caman. Biro joli bɛ yen? A caman. N'u an ye ɲɔgɔn sɔrɔ don min na i tɛ ne dɔn di dɔn ko mɛ a ye taa kan ka se yɔrɔ dɔ ma ne ka fɔ yɔrɔ tɛ. Ministre kelen ka bureau kilimu bɛ jeni kilimu bɛ courant jeni ventilo b'a jeni jisuma bɛ d'u ma mais misiri de courant sara bɛ Mali la a dɔ fɔlen ko Mali ye silamɛ jamana de mun na a ye dama i t'a la kan. Idrissa bɛ sa i cobilo min na o de na n'a fɔ larabi ye k'an kana tolo ɲɔgɔn na an ka ɲɛfɔ Idrissa bɛ sa don min na laturu karifalen tɛ mɔgɔ naani de la fila bɛ jeli ka kan fila tɛ jeli ka kan Mamadu bɛ sa don min na kuranɛ tɛ mɔgɔ naani de bolo Sidina Umaru Sidina Usman Sidina Badara Alu Bakari Sidiki o ye n'a fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ kuranɛ ma ko kamili minnu n'a kalan o ye yan mais ne ma kalan kɛ dɛ gɛnda maa b'a tɛ sa diya kalan mais ala n'o fɛn dɔ kalifa Musa la Amadu i delitɔ filaya de la han ɲɛro nin fɔlen kɛ dɔ de ye ni kɛlɛkɛ se an tɛ ya lɔɔni fɛ i b'a dɔn an ma sini mais so ninnu i bɛ turu a n'i ka jaga di an bɛ deli filaya de la han ni mɔgɔ tun bɛ kɛ a tun bɛ fɔ mɔgɔ ma Sekumar Tɛmɛri n'a tun bɛ fɔ mɔgɔ ma ko Soma a tun bɛ fɔ Fakoli ma ko Soma mais a fɔra ma ko Tumuya wa b'ale bɔ an ye k'i ba de dɔ kɛ dɔrɔn n'u y'a baara kɛ n'o tɛ lɔɔni kuma to ye ne na lɔɔni na ye kojugu mais Modibo Yasaden tɛ kɛla fɛn dina jɛɲɔ filɛ filasiri fanja a ka to na ka dantigɛli to ye k'a d'i ma sisan an bɛ sɛgɛnna ne ye mabɔ de ye n bi fila dɔ ka sago farafin bɛɛ kan sisan fulakɛ an bɛ danga min na sisan an bɛ kanko de kan ɲɔgɔn tɛ fulaw mɔkɛ tɔgɔ de ye Dɔgɔbata Bugu Yasiri kira terikɛ de tun don a tun bɛ Maka de kira fatura a ye Maka bila a nana farafinna dugu fɔlɔ min na o de ye Sɛnɛgali ye o don jamanatigi dɔ tun bɛ a tɔgɔ ye Maliki denmuso fɔlɔ o tɔgɔ de ye Majima o de furula Dɔgɔbata Bugu Yasiri ma a ye denkɛ cɛ naani wolo denkɛ fɔlɔ tɔgɔ Yaya jamu ye Jalɔ Yaya Dita Hadisu Wurabu fulaw ye cɛ naani ye fulaw ka lagare o jamu ye Ba o de tun ye nafolotigi ye saga ni ba ka ca bolo ale yaadara fulaw fila jamu ye Ba bɛɛ yaadalen don ni maa o maa ye fila dɔn n'a jamu ye Ba taa recherche kan fulaw fila folla jayda folla bawda na ngero ko nyamde tan e gaari Madina e gaari Makka holla taw do ka taw fira halli bi shidru kon ta kana tan ga wuri sewni ma ko doke faye ka ke kolosi fila dia men ko kolosi de amurka da wulo non de kono yari mais bre sanga ye bayala amusoro te man te ke muselo la subaro sebade namo Jinɛtigi Lassi ye wele namo ko maa kan ka ninnu jaza n'o ye Lala ni Habide namo ko n'i ye Lala ni Habide jaza yɔrɔ la k'i kan ka Dekɔrɔ Dunbiya jaza namo puisque ko n'i balima kɛra ɲumankɛla ye fo ni e kɛra jugumankɛla sinon ɲumankɛlaw yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn fɛ e m'a ye sɔrɔ Lassi ye bonya min kɛ a ma dogo maa la namo a ko a ye Dekɔrɔ Dunbiya jaza 2000 ko ka 1000 di e Nuhun ko ne yɛrɛ ka 1000 ta Isa nana ni 2000 ko ye misi juru ye ani sini jɛ seba da ka taa misi sɔrɔ la oyo misi ma ye fɔlɔ juru samati misi ma ye
Sido Jarabi Palazado, Kanapa Mako Kana Sigi La Sikatala, Katlaka Manamana from Wulukumake. Amado, Akemedi, Nia Soro, Kenya Dusubila, Bife, Ikanjabi. Alakandane Duglitalai, name Kurum Menes, Amina Kaduglita, Dominicasin, Nama Delika, Deliki Council Warilla, Mama Deli Samona, Mama Deli Finina, Mama Deli Mobilikilla, Nane Mobili Mara, Nekaduglita, Domini, Mobilita, and a coco. Jamana kono dugukolo min ne bolo malila ya nere tinga dugukolo kado ngane mama dele dugukolo la nafulo tigu yena so wari mugu ngana fora kutuni tamashie bila kaba nine nyeni yenwanye ne bi dele ni biseka kenye iba foni tise fone batu bari doni kacha kasoro ikelete okay. Subuga garasga gadi dugumina ni o tono wole bari jinatigi lasi ko namo ko amaru tepi flade ko amaru yakunu flade de folo flay namo namfulo kote sanu kote wori kote me flya tambebe amarula flya jigube amarula amaro ne ya ame ki toro agana digilare me bare ki toro konde ya antero frili ala no letri do dama no amese kola o karanya namo bamira kini jamangi juaro jamangi bulo ko ma no do be klite ki jutaro sakuma jube di ma me di mi eleka ala wule nyari men tabo misrila duruman digi gosu non ala no salif farla duru di mamaru manyan nga to akeke farla duru di bi duru le dradi men nabi musa ni to alla ben ko mamaru ere kira fro ni kira la bane ni ke chai mandonu mata ka ge do bala sinya nani abele amaru lasiko kai ga horonya jansa ki ba jansa ne go ngone te kemani ko tu so wa ko ne ma ko musa ko kuma me muso munu jigile ko le no mo itoro ba jigila de yare mo gote saka jigila de yare mo gote ni che ko ne ge me ne ko no ta be bang ibe jigi me oni bange taglen ne ni nyunu te to alam lasiko kai flaka jansa terengile murbabu aba duguri kono de dugo balate kofelate bane no fongo bongo trango sane semolaro kadine maula kono ne re bole ula kono ne sege itereglendo sunguru ba mai ne ngale krenga kre dele du la konye bongo singi wora wala dane maula kono ne te ula kono la fe namo ko terengle ki ko mene kaba kekella flaga jansa amado sangare komzaga dandega bagale kono go blanco namo mene mago na jurula ba jonde jomso de nyam go de bubu te mo fe mo te no re fongo ma bena fawra ri kene graba ndira me ko misile ni te sere nyam go ya so ma bla basulla anda na sida pa de ni fe afana be ke yim bundigi de nelo la yini de feno de dunia ko ya no ke no zoro no ya rore namo ba ka to ka be akoro roma no na nele nkalla horonga ni polo le mi loni kuna ni polo la tru sultani wororo ni
ni ma ne wule ne bi wule ou bien ne be biga no ma ne ben sali yo jango fle ni jara fo jonye ngajara fora bayu sude kanga jara fo ba ali mode Mamadou Konate wala neke dotigi ala sebade jonga ngono fo anen jatigi ngoni karle ne sela masare keminya bonzela alhaji Muhammadu Takabana Konate wala ala Nande soro Mamadou nande soro Konate Musa Ibado yoro deba ngani ba de fe nyama kala ba la dia ba de fe adatura chemi tola Ibado mi gadi ma e fe be Ibado wa malo tolo ma mi yibom malola fika se to sara soro chemi ndoko fora nyonda sampina ni nyondo sange mekote aye nyondo to mina ile makobila foka tasa dini nako ba ishu de wuli ki dodo ni kanela me ale de bora jura dugu tona kana Bamako en 96 ka tusa yoro jamu la ka joka ba 3 étages ka klaka bo tugu kono kata seku sira la korokoro kata hectare bituru tutia ka étage mondial chama jwa kono koko la tebu susuma kabine ale dondoro ne ka ma delita do yala kabinya do wallahi musa ka ma delita do nete ha million atugo ala ne Muhammadu Konate sababu ba yisu de ne ba ale mali fulaka min ndigi mana no Amadou Sagari Amadou magana kali ita to ngana fulaka janza ai Budu bendele planin fabale are no dan planin fanai bendatsu semar mino ne bosu mu me oro kambo ko na oro kambo pasi bura buru sama ding right le mamutle ne sala kiatoro iba ke nyagai ne ali kiatoro iba ke nyagai ngo flagara no nyadne mama safro ne o fola nyala la ye ka fo sumo ye ka fo muri ka fo la trula la ye nan kele la sokoma sumna ko nan ne mo soro kuluro nya do be do lo mene ka sunal de sella mais bena flaga fo parce que il fait no kam ko yero musi setene be kadima non den tumba ke na flaga jansa kadima koronga milale manden kinala tigine kono wulu golo fato dala sanza restro ni pagana ni gene jala ji ko duwa ne sanda ga ba min kolone lo magana mo asan jalo de tur daga yene misa fu jalo farabana wara ale to ko suma ijata kala mali kono ya koy mana to ko fo muri be awa woro ila ni ya to ko fo kiela lay ba lo ko fo ko dero dia ni la trute kleni ABCD français là abatanza jaye kuranela kadamne sijuma kwa sesi mzama ukutere miye se ka yele ma woronin kle ere ba fo ka tenya e bulu nu nda tenya mzau to dire abenya yi farabana mzau wore dale ko fere ale be msidon duguro le ko gara madinu lamsi aba mzik ni ngalla so di me lam vale ne bade munde trofim da lutu ki kwari musa fujalo soke da lutu ki kwari musa fujalo ni bani wolo ki tanga ki lafiye ki ke den to mon ni musa wude nyonya bi wo saka klino asan jalo di alale ala no la tru jabe alema no digira soma mi na be musa fujalo tan wanka musa ko tay no na kati urnani mi ma V6 nyanda lole na no ta jeli mule uyata no ko tere ale ne pousse to ni ndro
Comme ça, comment soma il est drum, sans flash, sans ça, il y a un manger, mettre la qui jabi. Azanjalo dem zaunjalo. Ni soma il jama abel, jiga, giri la kangam beginyaro. Via betifrika, apato mina urung lari. Ah? Soma mahameri marani. Zaunjalo. Sumate, murite, kiamazate, kurofilate, brevelate, misele. Que vérité marania, bah na vérité sur le samina, il faut faire un asro au sang là. Nous, nyami ngamusa o nyao kambambira o nyao kambene tafake ngalon la loni na ila tu. Hey, anye komi na kia taro la harore. Kena ni kampurero ni mi maseki jabi o tui. Braji foi tala. Me mek me flaka ke muzafu jalo janza kadi pambira ma. Itu na wari kamna de me bene mina na flaka janza de ban seke nuzo. Kuyaja barika namu amado sanare kumana no ko ale flatindi ko nyame talela janjo fla ko la siri kenese amado sanare ko to ko ka diba ko kini bi na tofi amada o fana matuguni de akiyere bi yiri min do yiri pisa bo be kalo kelemo Kika bela jele to fakaba bela jele kilo dima kika bolo la komini topi fana tekele amado sanare ko to ko yiri kibo ti ale seba de sera bebo oyo amado sanare ni ko ni bi jiri min do ko nga jate jiri bi saba ko bi kalo kelema Netina jiri toko fiye ni ya sore yeti magonye jiri donga ba akanto Nidi magonye jiri do akenye nguma bali la tropa la fe ni gofile na yini ni ngakina na mu na wuli kataso ni sira to ni bara manna ko ibi ni fe soro ngai chesiri wuli kataso chesiri de yesa le kaso amadu Umbolo achama ubi soka sori mokongwe Amadu yo Joni reso na miso Sisa kajade janjo fleka Afrika amaduye janjo fleka Afrika amaduye ingani soro amadu le soro anaga enesisi mama yo mama yo soro Fatuma de mama so tene furuje de so o baba na furu na mama
Jinatigi LASSI barikada odo LASSI te ikoko bamera fana ye nake atola Grambe bamera nyamakala ibado ne kumina décourager ka sababu ke munye ma kana shi anyala dugu manaja kana yininga kumunya nyebile atigara fo bamera o comme na ne décourager nga LASSI nywana bi mami buleti décourager nyamakala yala bamera sira bi bolo ambe jinati LASSI ka kenade kan namo suina ne re ni jenho no madu jara kene karaba komando bari kada energy tv ka kala jinati LASSI ko e dans soko suina jenho bi anu jigablu amu foko wala nyimondo sana ani wati namo suina me jinati LASSI ka kenade kan namo no damle mianga do ne suno fo sana ngwadi bani ni wonche tiado ko ibora ka kuma do fo sam namo lala deni abidi abe mobli di mokti ne jole tuba kene ka dira awa wuro mema akera netmi kene karaba me ni cameraman salfu tumbe tiado me jinati LASSI camera ne ma tuga ko war ko me ani ni kramo kedi jira bokar turi kaira basadu fra ya ilaha illallah muhammad ne kramo ken tayani ye amusu tume sumu kono blanci wari yela naka ne amusu tantra jinati LASSI camera fi golombe da sudila do karim tumdi me dot me akufolo folo karim ni namuno fatra mokti daw kone ntati gura be wardi ak mabel LASSI kamo daw uto antara LASSI fi selifala ani lagasara ta barka watani worokati kana ta suware sa kariade saya juga masih me jina do de bale fodi maye samaru su deni yasa deni balkisa de ngurum su musona alay kado alay kato alay kake alay LASSI jamana ke janjo dan LASSI trabijan kene karaba bi absu ko sebentia tebele bi absu ko sebentia me mo won nga me nitra jamana ko fe nga ni tinde nu namle reba bi jando me LASSI tara kayre korka abija ka beno sura abija karaf kati sura abija akera makewa akera ira dai sans sabato dakay LASSI ko ko fotu ko ka jina ko lokera kariya di ye ne nu yo kuma fo doni anga bo blogu la do be ledu to tele du timede me LASSI ledu tani sanfla grambi kalo bi so mo borokili sankele dafra na fo sufe kantora de la sufe kla ko nyake sanfla aboke jomba chini ma karim waklo ni gara modeli kariya di parce que jinati LASSI camera na ma me LASSI ko fambe sia LASSI to do ko latiki bali udo nta dara bi jambe kene karabe LASSI de pisi sanga do ma kanga do nga telephone na dongo da be arsandi pochi da aboke membe fe suina beki sigi kuma kan neme nu damle sina ngwani be ni na je mianga do ne sono fo mbe fa ka dogli yere da LASSI la parce que mu fo LASSI ma ko fe mbe fe suina ka fe LASSI aka me odi kadini namo energy tv fe ka zuka zikiri émission fa rebudo mais mbe fe suina nu damle ka dogli yere da kariya di LASSI la ngona manjade chedo nyata fe be nyatu bulu babulu chedo uvi te che wuli ballo villa be nyatu bulu babulu chedo filtu be nyatu bulu babulu arasi be nyatu bulu babulu atigera fo jinati LASSI camera sura ma corbiar dia akera bebse ko diga quartier ma wallahi betise LASSI e beso ngale di sojo kadi amaru sangare akera kanutewa okera bamira ba chamando aya bekere ne nyana atigera fo me fe nunga domili da jinati LASSI camera ndinge Araman Dashiban. oje Mun ba Araman Dashiban ta ka korota wode kaira bai. abenge rabi akina raba oje Mun ba Araman Dashiban ta ka korota wode kaira bai. oje
kaira ba ne wuli domuna asol ba mira be molu kono ni magala kuma fo ba ka be ka do nyini oche to no Idris be wallahi e ngo chana galera sisa kaira ba te wuli ble wallahi aklinanda bana okera akaranya na kapten manga manana ali karbera masoro bo kono okera aso ali karberanti kera la si okera abana jidia ni sudu juma ala ka hina wallahi Masa Solomana nana jekuno aywa ala ya Masa Solomana ke masake ka fembe bla Masa Solomana kan masaya kono ay jinatigi yake jina kalite chamai ado mulu lamado ado fali lamado do saka lamado ado salamado ado fi lamado ado binafa awnyere dale fle ala fe chugo bina ala yijine do la ko keta
yorola nikira Qur'an kala na jara jina wi jina unna ku bitubi jina utubira ala kira polo jina utubira ala kira polo yoro mina ni sera maka uye misiri jo ayorola ne dona jina uka o misiri de kono kasili maka nyafi problem mami ndo mjine ani jina ndo na mami ani mami jinetigi ni zabati fevo son kebenye mami ndo na jina na ndo bidu ala dorome kele aywa mami ndo na jina na olude ni fini kura santi fatu mabeka fini logo lebu siri femi dinye murubunu kwa olabaye dukulu minani kama ule jina tuna mami na jina bode karaba chafu ya dakika hakli lai nabi pudi soibo so nabi ala fevi kofi nga jinetigi yere de bi jine karaba ka jine bla asabula ale de bi jine komande nesera o jinetigi de mashuina la sika mara shadi fa bulila nati ba fa ba bulila morire ba ko jina jina kawale shadi fa bulila nati fa bulila morire ba ko jina jina kawale ni tuna jina kola jina chama mi jina ko de damina sama wuji la kaso sama wuji mo ke ube minu to jiese de ko sile ke jina masakile be olu de fana jeme he jina kilena o de premier ministre o fana ka president be kulo foye udela ne ba finya na kuna feni jina te fe façon gelenye kuna fende jina be te fe façon gelenye jina mi la turla ani jina mi dum boko la o fana ta jina façon gelenye jina mi ala tola ani jina mi dum boko la ni jite jina façon gelenye foya muto jina ko di chaya ave akaje ka ke commercial sefla be o kema ka sanga soro jina tigi ya kono bi o de manya na mabeti ke jina kola e sefla e fe jume ni to na jina kola burki ka arbe ni make drogo ko affaire kala ye di ke pede soro jina ko bi soro ote ni sama wurushi la ya sama wurushi ti do ma ne vina sama wurushi ti muso mamene ti do ma ne vina yani sama wurushi to ka ke sama wurushi utuma wele chobodi ibo do ne ni to na para hutu kono sama wurushi to de ko shamlaka ani Seydina Ali yenyo soro domina kolomba dal Ali fama ko shamlaka ya shamlaka anta shamlaka shamlaka de yana manaka ya sama huruji ani Ali bin soro domina kafiri kutede akumijine tabulo wale de la minte islamiyai Seydina Ali de ya tubi kado islamiyai o ya sora jabala ya ndikaba jina lasiyo inesu kamera jina
jinetigiw ka lasi i ni su jinetigi lasi i ni su gudotigi lasi i ni su n'o de f'i ka musokɔrɔba ye su ye ni maa min bɛ ala fɛ o b'i ja ala bɛ maa min fɛ o b'i ja nka ala bɛ maa min fɛ o de b'i ja ka tɛmɛ min bɛ ala fɛ kan bari min bɛ ala fɛ o bɛ ala de o bɛ ala b'o sago k'a ye nka ala yɛrɛ bɛ maa min fɛ ala b'o sɔn ka sɔrɔ i ma kaliwa kɛ kosɛbɛ Musa Kuyate turu sera jinɛtigi la sisan ma sisan bakɔrɔba bugukalu yo aw ni ɲɛ bɛɛ tun b'a fɛ kɛ kuma dɔ bila jinɛtigi la Zambla ka ata Zambla ka asili duru ma ye ala bi dama an ka jinɛtigi bɔ ɲɔgɔn na n'o tɛ ne na dɔ y'a rɔ ayiwa jeli sezo anw wele man di ma ko ti diɲɛ kɔnɔ k'i ye jinɛtigi ye o kɛ man di tun ayi o kɛ man di ala ma ne kɛ dɔnnibaga ye ala ma kɛ jinɛtigi ye nka ala sɔnna a ma n ka jinɛtigiw dɔn ka jinɛko si dɔn ka dɔnni si dɔn hali ni ne ma kɛ dɔnnibaga ye Abdullahi fo Abdullahi kɔrɔ de ko ala ka jɔnkɛ u kun bɛ bɔrɛja wele ko burulayi burulayi de ye Abdullahi dugukolo ka u ma kɔrɔbɔ a tun bɛ kalan yɔrɔ la a tun bɛ kuranɛ kalan de la a balimamuso min bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko Gafure Hawa furu sirila min na dugukolo kan jinɛtigiw b'a fɔ a ma ko tɔgɔ fɔ bali k'a sɔrɔ a tɔgɔ de ye ko Koniba. A bɔra kalanyɔrɔ la ka na so a kɛra mankan ba ye jinɛ kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ a mankan b'i lakale fo ka taa ye wuli jinɛw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra mankan ba ye o juguya a n'o bɛɛ sɔnŋɔniya a n'o tɔɔrɔ n'o degun de kosɔn u ye Koniba cogoya dogo ka to k'a fɔ ma ko tɔgɔ fɔ bali jinɛ duuru tigi ayiwa Tamba watamba ka ca maraka de la ka tɛmɛ bɛɛ kan k'a sɔrɔ a tɔgɔ yɛrɛ de ye ko Tayiru ayiwa jinɛtigi lasi i ni su n'u y'a ɲɔgiri lasi jigi ka fusa ni dumuni fa ye bari fa dugu jɛ ye mɔgɔ ye tile kelen fa tɛ kuloki kɔrɔ kɛ muso ye Sebade namu tiɲɛ ni nkalon tɛ kelen ye namu
Kika kuma kika développer jina ko kika développer Congo ni follow ya développer jelo ya développer artiste ni do fama ko zikiri dalo fana ka do fo ko no kara ko tieni ngalo bi shido ko ma fla bi asasa ko ka jina bi feka wuli la musofla ani chekele la siko ko ka jike ko nyako sisa ko suno ko bi pe sisa ko ka dombe ka jin dombe ka doke ko nyako ko suno ko bi pe sisa anata Jinetigi lassi yo inisu nakara sebe kwe adongadi wa nakara toloe adongadi sebe nema delika kena sigi lassi ye follow I tokola I kadala ni nyashi follow Nye nyongo soro yoro chama na iyo ko chama genye weye fe jama vo Nga binesi gile mika musokoro bade kerefe ikadala Mbife jina huka kumanye jina keche duruka kumanye Tutola ni tarika barake yorola Ini jine che duru biboya Kase barake yorola ni sera tonani misegi kanasu atobi tukile yipulu Tumadola flabi baru Tumadola sababi baru Tumadola nani fana Tumadola aduru bedi dafa ibulu Mife jina ukaji Hefanye ika jine ke duru kaji Hefanye jina musulmani Qur'ana kono au no sebe ala de ofo aha la sina kamara jina uko di lasi rasulullah jina ga uko di lasi jina muso uko di lasi ne akembedi kanima musade akembedi bakajade akembedi kana kashi kama ne goroni kashi manga kungodo chaba koroni kashi manga ndala Kani miri te kiya bande lasi ikana hami chaba korani hami manga lasi wala fashu kashi chiye na fasarandi kashi oya chiye ngandenda de ifa masa kafento so Jinetigi lassi jina ukoti kamara chemongoti kamara musumongoti nimindi kakuma yeje kadimfana ye ayo ni asoro kola harako do konebi ali jinenye na nebida shirif landi boye kata yoro ware aidara de kene ka ala ko sababu ndi aidara fale ka mo wore la ala nyina ndi bani fale ka mo wore la ala nyina ni ne tole childu ni bago ka aidara kofe ndi kanga nafaka mani ba so ina fitana ni nda so wa bana aywa sebade namo
Bon, on est passé là, de Bossa Kouyaté. Ibi ya fama, ibi sira bi ya doni. Yoro horo qualité d'obi. Ni yolu donc à damateme. Ou tu sais qui nafa. Au-delà, ma domba nere a nogo ya kasa buka nafa mancha. Mais ne bini nasi donc kuchu. Ah bon? Mon amour fié. Ngalo kotele. Mbata mena sisa na nasi efemi kenyana. Ay femi kenyana, ay femi kenyana. Foka ta fajiri wole ndifla dafla. O shero bia. Meminga tamini tamine. Analaba. Manifi niye barika soro doro tie kara ale yikisha. Barika nyini yoro tama ni de bala. Kari sama seka neso ani tanga bene ko tekelengi. Ala te ma bela generation ani ala ma mamu so tanga de bolu ko. Kada de. Jelike mi ya faso ti ka jo tumisani yala o jelike de tora ka di wolo ba ma ka do akọ imani nege jelini tatigi yala jinetigi lasi imani nege jelini tatigi yala anje ani biche kada de ni to yoro inaya Mika Musa Kouyaté Abarika mobile flala kadi jeli Musa Kouyaté mo Sori mi no anamake malita ani biche jeli so tugala ele fala yo ke jeli Musa yi ka jeli so tirage la fa ka mobile clé soro kabi mali woro la mama ka fala fala ke jinetigi la fika Abarika mobile da kadi jeli Musa mo bari ni yenga makala kele to yenga makala peso ni misigi yera bala fono ke hashidi Bandera Kajade Ibi tuwa mina tote Chinya bibangi Ema ye chama sigiledo Chama masonga tamika 3 heures de mois sisa La seno ya so ngalo de nyama chaba warula Namo Nafaka bulila muride Damela Ojina Le kwantay da kurunya kile la sikola awnye kofe moko ye ala ga e swazi koda bache kanu ode yesea lasi nyamakala ibe mi voyi jatigi abeda me kanu de gadambe ni moko ye moko kanu ka ba kuma bana o ga lasi pasaka dambe ka laba mafoifo nere ka jatila hakado befe ode micro mina kuyi lasi wallahi bay dugo mi kiye dugo minana dugo fole munye I muso flame ni yufu olu kere saboye wani muso furu ibi deolo ni mi muso furu iti deolo de nabi daya mi dugo ke iye ira ka dugo ka ya rabbi jama mi bi ko jama mi tale mi hakili do ala ka dani ma ala ko ke ala kra go kama abi hakato boy hakato ben ga sallallahu muhammad Musa nti kuma inja ya dugu kilala Mbemigoro sekima Ika jinetigi lasi barikada Karisa fenfo Fende bolo Karisa fendi Fende bolo Mogana ngole ya sebiyala Bishu ina nikene nisigi sababu bala A sababu yende bamera Ndakaseka ire kone piske netale do nchatigi kela Mbago ni nchatigi ke wele kanate malo ya sorala Musa barika daye asona kanene nchatigi ke bismillah choko mina uyifa barika daye Bamera barika laye menyan ngatonga lasi barika lamba bafu
Dembele. Traore jamu nye jamu muga ani jamu nani. Jamu muga ani nani. Traore jamu fula follow le ma lumino. Badra aluni kaibaran kadle nyogono. Ala kira mamuru nani kaibaran kadle nyogono. Na wale kaibaran jindala kumnela kai kafi. Ana afli sokoma dizari. Jimpi jindala kumpi le katrali kranis le toko Haidara. Traore jamu fula Haidara ni. Ke yatra lauka, ke watra lauka, ke dance lauka, ke dambele lauka. Dambele. O fole ne niribora kita ibese duro lo ko tamaga. Nisira tamaga be bafin na dambele. A fole yende ko dambele. Ay dumake no fandaro le tule bismillahirrahmanirrahim rahim dala. Aitre oro ro nisira ina fra ko trabre jemu fula oro do ne kabla fula oro do na fo ko sigala ka di be ruguni. Ngale nyala la morgero ka en fluma brama. Ni bora e be do nyanda so be tambe be simanandal. Kamara bana ni magabana kanda kama de kujugu siri biranjima kama ani samye ko dumbu ani mbri na tagada sokoma be nungambo. Na tagada urala be nungambo. Kamajani ke sabale mo sikifili ke mandi lasi kamaja ani fawale no sikifili ke mandi maswai mo ke wale ya mga wale la mandi kiliye na lilo la ko na fara ko mga subaka fa ko keita nyate ayi nyataro jeli ta fala jeli ma ki fili me nyate mga swai mo ke to le ko wale ya mga ake kilo kamaja nyagoro kamaja ngo kale mo nyini na mi mese ka de nga smaro kale bwana la ko nyanga sunye na te akone kile mese ke ketan nan talungulo ko be lonjo de ko takara ma jangro la lo nyonga uro la lo le nyonga ke kala biya samanka folo tema ta kan ka te ka di ka tan nan ni akoko mo ga go jasu bukale de o yere male ko mo ga swa o itana da la do o ite ko tika de mo na o frigi di imana fo nyago nyani ngise de bana mo frigi de la yi ko zife je magana ilasgi kejoni sayo ko dama saula tamba kusuru ni kasira sa selam fabrique danga fabrique kita di bangu kole lo gajo samgolu prege kri kumba ani wala ya traure ni sayo troma ngate ne pamre be musa ko de la mendoni ba wure ni jeli yani dongi la taklini wallahi ay to ko traure atra folale ko abdou karim chef la ke fari ko tratre wule fundani mena ko tele mi ko ta foto ko tratre wule nunu ke fari ko tratre wule ango yi wule kana yese ke daga bo madindala o fana kuma go dari ha o kale dosi kele lu o fana ni fe mo ke kamaja non de kamaja nga ko so jari de aga ko rai kamaja nga ko so jari sansa bani karworo mogale manja tumba ana gele akantu ndoi la melo magado yale mella si ngado ka kuma do bilila ibe barga ala e kala krai kala musa kamara ya nyana kala woro beni nu yo kuma ro foza ni mi muso soro di dentro ni kebe muso yena muso si no ga fulanya nga to igiri muso ka ponyate muso di janyate kenyate tutalonde ni muso si nyera mugu beta no fe musa de nyana kala woro beni ka ben kariyama ba fendo le yela muso sina non da muso sin fuma digile me ajite kona duguma munyo di badenya aperge bele ma yeya kiso ibaro anya fle alima fle amma ko mina sawi ke no ngulu non da e muso da e muso foloten muni de jeli be siaro me e muso foloten muni de ni esile horonya no ari no le fonga ki panguru tande nyama ke horonde ni be frulla bano da uro tande dala bana uru namara bale uru namara ay tam flinde ngala kala yi afale flinde ni law jojo ke fari mande ya be sola uru la jojo be do abebe do uru la sega beta abebe ta uru la uru kele muna tala ko akura na karanga kanga uru nyime ga kura na karanga o nyari kurana ko ye jogo ye segango ante horo ya dogo horo musula idusu ni maki refu tega wufe
nonde manengiri pis manengiri saba uro turo uro dola ni uro ko itali kongo le na la sama ni da nyimi ki kongo to to ikono be majigi ni fale na nyimi ikono be majigi ni kongo to ra nyimi be kini makono ore na frasi la mai buloga uro ore na to amasi la ko amuwe de nyini ni muso be so ra be ko hina na ta nonde fudu ke ko kono to tre mande uro taro ni tunya gora de muso fe folo itu menyo ga saga sigiriro ita da to na igwa de dutigi mako anye karsa la kai bole karsa la kai dumzo nove alla sai ile na sar ya robe kaman ga jeli kala kalde mande kamara ile na robe ni nyo ga saga sigiriro na wara bo dumzo dutigi mako na ro kara kana ni sigire tirani okono ko muso be soro me ni nyo ga sana rakiki yakini na mungodo antani ngo sar ya driver Melasi, zikirinya, nunda mele, Firauna le no muguti alala, Ichopi masa folo ale le no muguti alala kale ere alani. Dia da mansa, ale kele puna ramadinye bana barka medo ramadina modo jina ramado wo gloro. Mena semi di jina mamadi boma, me barka mi mugoro te jina ba. Fanga mi melekala te jina la te aramadina lazi kamara barga mobili flala abarga dudu nanina abarga karo be watanchi ne ma fonyira ba ngoto na woni blana orange monaga abarga moni ngela yanki dale to yaki muri cinema ni te ko ile te kolona longo ore la ne afola pe ay kana do kuro tin gwanza ya nya yin flo mo mi ndangungu na ko so ani mo mi sanfe o yekle ni wa mo mi iri bulu la ni mi iri fara la o yekle ni no ama baroga lo no na ma nyo yekle ka ma nyo yesano ba ni be so mi ka so no bla ore be so mi ni ave ki bra garde kana ke confine de so no te go si ya la so ngore te do Monsieur ani karana fele dangari ni ay subuga te nyonyo dro danga de yaro ni lonne ma nyonyo danga de yaro ni muri ma nyonyo do kalonga do kitabuli ga do corona sebe bodo ga kane de me corona alaka murga miskile kiya ga inisu gina de miskile kiya ga inisu Firauna le soni mo sabaro ko sabaro dia kono ole la ala maso ka di nabi musa manonde ale no muruti ala la ko bare ta dia de meke mani te ola la di manaka ba fala ko ke mani ba di manache nabi musa lo no ila ayila eye nabi musa to kolo me ita ba to kolo jango afa me awolo ka bla para guruguru kono to zo na para giru ke tra ka bla ko jile ka Olu funa ala ta ko gala pasa nu itena ta bawro do ni ba mo wati nyala no be musa ji ci ko do o nya fai ba jeni ta tamuni gala ba ko lasi ai lasi ta tamuni gala ba ko ani ke ti bunu la mi na ko na ba de ama nyuwa baro ami ba baro ali sini abanya anyaro kale no luni lo kala ba market la ka ne funa jogo ga ita sini mo libera de ala makata libojo ni manyo korokoro mate mo kongo bena eno villa lo ibai ala no itasi no yi tren jolibi ina analo ya ka tren kono to di se uwa masango no tai no ka te janza wa tanga wa bi kono to dawra bu ka sanu gra mu mu ani na makonga de se uwa makane so upella Kabanga nalo ya kansoara fukati la kutirike kute jirike kule kungwa odi musulma kaka azana Lasi yesu Kamburu sunno kase ya lasi kuyari Men lasi yejima nyare Ibale nyare Nona nido na kaba Ibala komu wani turi Pasika hali sini kaba be firi Meko sala korote furi la Ai le ta jini griri na tunga ne mo nya do na nyona aha kamera barga
ale de gona ma ko msa man nga ka ganga man nga mne flaka ganga flam ne ba man ganga ba man amne me ni man nga itabu yara ku be fly ara ba man yara ba su be yara nga kana amba ni wono kamara barika da buru nya kale ba ko ngono wala la suta kula mo woni longote gira ni sibuganda kale ne gira trasara no ve kuru mali Yes, wala ni yenyer egi kunse mogala nu konna le ko ga ngod la walo le sur la ko bi bi ni fe itale ko jabili gele yo nyaawro jinari jabili o jinari ai ore la ngwale nyala la bu mo be le ka wolo nyara baja se no grundi bu mo nyala ga ale yiri mi no ka bu ndo si woro ate duna so akoko musa ko yiri ni bulu kremila pero ko mba bege woni de ka dima mono dira ma ko won namfuka lo strasi ke binani ya be fanvar ina jibu jibu ta kali ne no sugo ta filla ni mama dia dani dite de dumulo la ba dinga matala me kana la sibla ta ina nya fa e don ba jina min ke kono sama urusidi o ke cha jina keme sama ni jina bi woro ni jina sama le mi anye lo mi no be jina ya divide mi o gambi ni do na banjilo be yi o yi lo na le prena la sila ka to do rabu mo la siko ango jina ife ko jina afe mo jina ife ko jina ife mo bo ma bo ko jina o lo ko le wore kele ko ale to ko ma mi na flo na wale ko adu ko le ba tete ko ko jisu kana dum sa ko ya te ma ya mo bo anodo ni jelite Musa kuyate shati fa bolila nati ba faga bolila wada ta faga nati bishfaga bolila muride jana kamale shati fa bolila muride jana kamale aha lasi Aywa ne DJINÉTIGUI anga jamana kono ne ko SAZIKIRI DJINÉTIGUI anga jamana kono katla ka ko DJINÉTIGUI ko takile bogole na bangine aywa ngane ngana kala ngone mo ko bi sire duga jabala anga jamana yin kono jaja sire duga jaba yimande ni sera fene ini sere duga binwanye ni sera kambi ini sere duga binwanye ayo aha lasiyo kamarhala aywa liya me ko to febla ti ma bolire to febla yi jina bolire aywa JINÉTIGUI LASSI kamara ni nyeshi vola ya kabaro ke ni ya minwa nage nga ibado ko ne mako bi femme na dugu koloka LASSI bolo ne mako bi femme na ko fiye namu LASSI ne mako bi femme na la mi fe ko fiye afai na bi ufanye Ofonye na binye ofonye ayo na bi soro ofonye na ti soro fana ofonye oye munye LASSI de benyiga LASSI o kamara musali na binye ofonye ayo mako bi feno la LASSI na binye ofonye JINÉTIGUI LASSI mako bi feno
dola ko finyana na foli binye afonye ayo sigo bakalla si afonye musa kuya tegalla si na binye afonye aha jinati la si wala mabito paro la kasoro nyana fimbila ndife kanyana fi kantu ga baro kono shuno ngani nyana fina fana uyino he mbife ga feno de nyini ife na binye afonye kamera chati fa bulila nati pa fa ka bulila bada me ka fa nati pa ko ni fa bulila bada me to fa nati pa le fa bulila muride unganya to jina jina kamali chati fa bulila pati fa bulila muride unganya to jina kamali aha chali se du wala aya fola si kone mo bi feno la na foli bi ka fonye amara no ne ta wala ni de no kare adingo kukote para la kero benino imma ko femina fai na be se abafi na te se abafi kana jo amare muso kuyate ega jinatri ni ngata ko aramata sikilendra namo jina aramata namo kurukumba kundo kurunde jina la katikuru kwari aramata sikilendra namo achetra me achetra otra ko wasa ma otra malite ka kuruka bakita ka semani ni jina sola ani jina ne fe o te kleni la tite jina sola ni jina le la sife te urugwe te ke jina to yin Fatma ta la o te pia bindu la o te pia no be ne nu nve ngone musakwe de no ndamle ante ne ngolonde femi madafa amro di ngo masa mama jina tiki biso jina aha musa kuyatene mo ko bi femi na ka fola si na yere jina na yokungafu aya nete wariko ayo mafika wardia mafika sanudia mafika nzodoni mafika jinadia mafika nzomobile mafika duguludia mafika nzodujole mafika koloshidia ibi feve miri kanyana maya kono nete ngana mo bi fengelende la ikude jirane na lasi ude kadinye bi feika yirana ko valeri bi kam sogoro balla ibulu aywa aha lasi wala kamera musawara basigi mekene ka kadija beko lasi yeduga denye beko lasi kanyi ala ene di chaba koro mima atobo de ko mamadu ajamu yidambele kabo siku kabo santoro ni karande la miyangala ne dira musawara ba mima atobo de ko fatuma ta dambele kabo santoro ni karande la miyangala uyene wala ko sokono ngonguti sakuto ko sokono wa ala sona ko duwa wujabi mbolo ne de ko baba ma ka fa mama ye ngone mo ko bi duwa wukele la aw bolo nyela ma yakono ayo kenye nya fara to be ko baba yenyi nga ko duwa wujume ngodo mo ma ko bi duwa wukele na o duwa wukele ye munye aw ma ko bi jo fembi na ne bolo tuma mina akasura be o ko fe akana duwa wukenye to ayo jinatigi la sida soko musokoro ba valeri
kadinye wallahi okay Jelumusa namu ne ma n fa ye dɔnna su na dɛ n b'a fɛ k'i munumunu dɔɔni n ka kuma kan n b'a jasa ka Sherifu mara na Hayidara jansa foyi tɛ ne tɛ mun dɔn ni n bɔ kɛnɛ kan su na bɛɛ y'a ye o. mɔgɔ mɔgɔ tɛgɛrɛ fɔ n'a sɔrɔ a jara o k'o fɔ muso k'a fɔ a jara wa. Wallahi hali ne kuma micro la ka kuma mun fɔ ne tan tɔ o ye n'u hakilina ɲɛnabɔ ka ban. hali ne tɛmɛtɔ ni ye jɔ mɔgɔ min ka du dɔ la ko yen tɛ kɛ k'a so ye mɔgɔ tɛ sɔn ka don ni dabali ye ko sinon Lassi ka jinɛ b'a tiɲɛ. ni n'u daminɛ san 2 ye kɔlɔlɔ dɔ kɔnɔ a tigi mɔgɔ 2 sara wallahi n'u b'a kalama u ko n'u tɛ kɛ foyi ye wa u ye ko kɛ dɛ u ye mɔgɔ yɛrɛ k'a saraka ye n'u b'o kɔlɔlɔ de bolo wa u b'a mɛn fana dɛ u tulo b'a la. n'u ma nin fɔ mɔgɔ si ye n'u jinɛw de bɛ k'an dɛmɛ a ko la sinon fo lahara tun don. cɛ n'u ma ala ma mɔgɔ si dan ko fɛn tɛ se k'i sɔrɔ. o tɛ yen. juguman jɔn y'a dan. ala. ɲuman jɔn y'a dan. ala. n'u i bɔra saya 2 de la wallahi. fura bɛ ka kɛ a bɛ ka juguya ka tila ka na ba a yɛrɛ ma. ni ni si tɛ ni ni bana tɛ kelen ye. n'u kuma in lamɛn ka ɲɛ dɛ. Seguba de n bila nin na parce que ale de bɛ n ɲininka diɲɛ kibaru la n fasa kɔnɔ. n'u ye o y'a gɛlɛya dɛ. ko 4 de tun b'i kan. mais mɔgɔ min y'a kɛ a bɛ groupe sigiyɔrɔma 4 de la groupe sigiyɔrɔma 2 bɛ yen mɔgɔ 2 sara n'u bɛ ka di ye walayi ɲinan san de ba 1 bɛ sa n'i m'a fɔ dɔnkili la i tɛ kɛ fɛn ye bilen. jama tɛ kɛmɛ sew. n'u janfa in kolo bonyana a tɔ kelen b'a ban bi kunɲɔgɔn. ni ye fɛn d'i ma o ye ko dafa de ye sinon an b'a k'a ɲɛnabɔ Faransi k'a sɔrɔ foyi ma se Faransi. n'u jugu ninnu a fɔlɔ Sherifu mara na Hayidara ka mɔgɔ don. don min na n y'a kuma ni kuntigi ye i m'a faamu sinon n k'o don n'a tɛmɛ yanni kunɲɔgɔn cɛ su bɛ bɔ karamɔgɔ Hayidara fɛ yen. bɛɛ ni ala cɛ su bɔra bɛɛ y'a ye. a kɛra. n'u a 2nan ye yɛrɛ faso ye fa du kɔnɔ ne de y'a fɔ. a 3nan ye yɛrɛ jɛɲɔgɔn ye a 4nan bɛ Côte d'Ivoire a kɛra Côte d'Ivoire a dabali kɛra Côte d'Ivoire. a wagati a tigi dɛsɛra hali a balo la ka mobili personne ta bolo ka du t'a bolo kɔrɔ ka du t'a bolo Mali la a dɔnnen don dɛ wa a bɛ bana ka taa dɔgɔtɔrɔso la i b'o fana da dɔnkili la a tigi bɛɛ b'a dɔn.
Kuma no hu. Nous aimons que bon voyage non mo wa kila ki voyage la ka sore bien nous ibina yene la si da afi ibi taka nyana jela jamana wore nous yere bina foko ba foko tawara kala nous wa kula nyina samia jibe se kuma nous ibe commencer ka fili yere ma tu suno wa la ifilla parce que ngwa fura utiliser le doya ko ala abe bora ala de Europe Oh Chile nous yi bolo fembe blanc LASSI kuma fora Chile na kera muriya yo chugoba ne ma ala to fitini ni kala nganya ma yakono folo nye barawutu kala jumla woro ka hamu kalite binane ane konondo nyonye nyana ngane tan konondo kala hamu yele machugula ka kimiyawu kala jumla woro ka inali kauma kala ganana yedoni techi ka beda kerefe ngombi janto mama nambi janto bavala lala ni ala faralanga olu barika kama wonde toko hali abla kana kasuina chugo mina LASSI bika kumanga LASSI ba done dusukuna ko zonde ko sobe bari mi fe ka chie ye mi fe ka chie do Musokoroba Valeri Kadinye Namo Kamera nous Namo nous ou bêtise ou désert n'y a fini que le banchuina nous saka fulanje durane ka kuna siluba nous yetama sala mo gingi o wulila atibe yele nodi Kamera ese ka sigu veni sigili fende benu sabali kana sila me munga ngaki ni do bari suru la lu ayimene Bagajade nous on faru fambe to te fo e ba ta machine fi ka dukuno e ka dukuno o fo ko anu ni kara nu yen kya o ya ta machine jamna bo kala ma do fana o fana ya da ma kuma o ya ta machine do et dans son caméra ana ma ke saya do bo dukuno ala ka boli akada ka sa ana chauffeur abe bo asra de fe mo bo be do ke ya here be ko mna ni saya do caméra
no me sababu dima me tanto tere do bi ni so jam kene ni mbai ni borobu koi no akabo ni 7 day be boyam te 7 day dimati na shidimo jino bu take ngade de jinatigi ne de be jino bla barala ni gasira mama yende ayesira mama ayesira fenye ni so diara wa est-ce que nous e barake wa naga jelo naga follo awa sara abe dugu to je wa obi angala bla e do ke wa ay do ke wa absha dugu to dina he do ke absha so karbe bi ga danso amna majidi kamera ma kala je dana itara ani molo bani furu muson tokoro ko ka be jansalo ikala je ka fu semane tomiga finita muda arajo asoroni ya to do ubi soja tomi bana no koyada kansoro imana ke safe ubi soja sebade namu kuna woluti ala tabo jinatigi lasi barba bukaw enveloppe kono farala mi ba kono amugo balawa abi fe go dawa okmana lasi kamara e mobile di machine Mercedes email kati wasaleba mobili jole fly jine nangala ko ma takata na ngaso la sa barke yemu ko sirama ala la Ima pamera so ina on ima dengele so ay wana mo ima nu sore Musa ino Musa fiate ani pamera so ay wana mo bo ande ko na mo kanje tike kana aha ko kana ila baro aha ko horo ye nam fulusire ye nam lambeya nam barka ife wa ino tige isgale patorole ye ibasgado ay wana mo ya so mobila barka adera nyako dugu yo malode ko ankuna wallahi suina nam ni ay sukole masea namo lasi ni lasi sodro be herebera so wallahi akbar saramba kuyate aha kade ni barude aha
suina sa barga arafakatila kadama o diro ko jelimusa les 20 ni somol le kura clé nam les 20 vraiment dumuya Allah mo kenere ga wori na to ni meni doni masia me hagli wala la sai ga dem san na mole ari am ganga ko bla kofi abite bani ala ay diadi kay fana bi jenge ko mo jeta bi abite ata de baru do vraiment dumuya ay si do ni majoya ayo kani sang sa ko yete sa ko yete sang sisa mais nino faga tomoka ka be muma kamara bawo togoro na ina ko jinatigi wule suma na ta foko jinatigi ni muri de ta foko ko jinatigi ni suma mais muri ni jina le barakala abite no ne u pedo kana ya wallahi ko bambera ko ke kana ko kana jatigi ke bal wallahi ni ni majigi bora ita ta majigi da on ta sikatala ni fema boya sikata ta majigi da on ta musa ka barakada namu ni ga mason ni ani lasi nin bɛɛ ye anw jatigiw de ye anw fɛn o fɛn n'an bɔra yan sisan n'an sera Dembele fɛ yen i sera jeliya la o i ma se o i fasi ye min ye a b'o k'i ye Dembele e sɔnni o ka di anw ye ɲamakala ni min ka k'a jatigi bolo i b'a dɔn wa maa woloba ani ka jelikɛ olu dɔrɔn de fɛ Dembele an bɛ dugawu kɛ ala ka sɔrɔ ja musokɔrɔba dɔ ye 200 di ko ka lasi fo giri ko lasi bi ɲɔ di e de ma k'i bɛ taa d'ale ma Jɛnɛba Kulubali k'a bɛ bɔ Dawudabugu a bɛ ɲɔ d'i ma a bɛ malo d'i ma ko ka taa di a y'a di sisan ko n k'a lase ci juru juru ye ka diya hakɛto bɛ nin ka sɔli ala Muhammed a y'aw sigi a ni min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ dɔ de kɛra kada de ala ye min dɔn kira ye min dɔn wasara lasi foyi tɛ da i ni cɛ i ye malo bɔ na kada de kanu ti nkalon ye dɛ n'i ti Bambera fɛ i tɛ nin kɛ kada de y'a di cɛ min ma ne nin ye fa kelen anw de ye ba kelen ye n'u yɛrɛ tɛ nisɔndiya diɲɛ na ne Bambera t'a la lasi ye malo bɔ ne na dɛ diɲɛ bɛɛ y'a dɔn ko ne ye lasi di ɲɔgɔn fɛ lasi ye malo bɔ ala ka malo bɔ i la lasi ala ka malo bɔ i la lasi ala ka malo bɔ i la n'u mobili fɛ diɲɛ ye wa o kuma ne taara so n'o i bɛ sɔrɔ so oyo barikaɲɛ a bɔ mobili kɔfɛ Bambera bona ye bɛɛ k'i sigi bakɔrɔba wula ko moto tan kan ka di n'an ma sigi yɛrɛ garisigɛ ko don a y'aw sigi moto tan bɛ na di a y'aw sigi barika kɛ kan ka da Musa Kuyate barika da kan jeli Bambera ye barika da kan nka ne bɛna barika da tuguni hali n'o ma kɛ bi nka ne ka barika da diɲɛ fana bɔ mankutu lasi ne mi deli foyi la k'i ba valeur de yira n na i ye musokɔrɔba valeur yira n na a diyara n ye lasi ala tɛ bɛ kɛ dɔnni ba ye Lasi ni che
Siamuna hagli biara. Illa le bagro babula ay godaga. Kamara. Lassi. Aya sinote nu sinama kwari no da ne mobility ya fina sinote. Kwa da bari da ke bani ke aduje bani no sambranga ti mobiga. Na fina funo na ibero wala sa. Mobili sanzani ba ale fe aba ni adiye mogo ida. Mobili ni tajiri so tro ne. Ako na eme di me bita so tori. Sefa wata. Bamera kiko mena ko di no ma ka ko do esasiro kale ba valeur lo ko juko. Mais kale ba valeur ko jine de ba le jabe ale be ka ki jabe ba valeur la fani mobili te greki. Muso mi soutenir au dente pour faire. Muso mi soutenir. Na maso ka fala, il fala me. Au dente que pour faire, nous va na ta pour de na ba. Ona muso a soutenir mai ne. Abere kwa nyama. Ya fanya nyina la isi ya la bu ba ta be. Muso soutenir de Yesu. Muso mu nuri de Yesu. Muso mi ma jele bo de Yesu. Vous avez mis son fruit qui sont forts en dessous. Vous avez camarade. C'est si une fête de Oula Mousoli qu'elle a fini. Mais il n'y a pas de Mousolo à Tanya for. Là, tout ma carrière à Tanya for. Vous avez demandé les boulets à Fabraro à Kiabraro Bigoibi. Pour attendre ce qu'il a dit, vous n'avez pas une idée, mais il a mis du temps fala. Il dit, vous l'avez favorable au Taïnala. Iwari lo kaburu fero be ko ala no kemu no fra kaya ila muso no kemu no fra ibu de do ibe kaburu fe be ni ba ko jaro muso tele ni banu kwa imai jarama na de medeya do na ga mi gala yere fe na ma ke sanu fe do na ga mi ni so ayere ro na ma ka wori fe do na ga mi gala lambe fe ka barka nyiri ka ba sudo duguro mo jamani ba do sudo duguro ina do dugo sikane mais se umar temeli na ba sudo horonya ka ketla ke yire masse ale passe ale ka to e golla me ala kana ale fuka ka to e golla re non da wonde mo na chama ma de fuzuro ha barka jama frali nyonga woni nge dola me habilite dola iri ye jama frali nyonga nan no ma kundo e ka dola ga fani bole imago roni mena fanna ko wa maniere di wa to e no mo bada muso di bani ko bari ko mano to ko tella la ara madina gwanzam dia bena mako almandari ya kene grava to ko maru dirani me te kene gravala yese mo ile mine tula ni kama wo ko juaro ikama wo ki bulo koma no da nu ni kama wo ki juaro no bidro ka jore ki laro kare be sa betili mo ko jamana le ki bulo koma Lassi amulo ima kamarade wala ada jina soro nete jina soro ko ne jina tile ko jina munu fe na yesi kunyala ka ne bloke mo ko le bo ni te ne bo do ne bi toy ko
si ma tigɛ i b'a dɔn mɛ a bɛ ne tɛ yan san dɔ bi dun dɔ la an ka kɛ dɔ ko f'i ye hɔrɔnya kɔnɔ lambe kɔnɔ barika kɔnɔ jigiya kɔnɔ cɛya kɔnɔ cɛya ba n'a fɔra ko cɛya kaba tɛ fali dɔn ɲatɛla yɛlɛlen i ka cɛya mago ɲa awa kan tɛ den amadu a y'a san nɔgɔ a barika ano ne so sɔgɔma kɛnsɔ wura la kɛnsɔ su dɔ kɛnsɔ tile dɔ amadu a y'a a barika dugukolo la ka di ne ma ko tɔgɔ sɔngɔ mɔgɔ le man ca n'i bɛ mɔgɔ mugu cɛ ka kɛ mɔgɔ foroko kɔnɔ a bɛ mɔgɔya cɛ minnu mali cɛya cɛ parce que hɔrɔnkan balilen isusu yɛrɛ kɛlen k'a f'i ye ko n'i lɔ la k'i bɛ kaso kɛ kaso bɛ k'i tɔɔrɔ i tɛ ka yɛrɛ wolo de 1000 ko ya isa sɔngɔ de 2000 ko ne jelimusa k'o faamu a barika mɔgɔ jɔn mina sabara kɔla don jɔn mina sabara kɔla don ba kelen kelen jɔn mina sabara kɔla don fo ɲɔgɔn ma kelen kelen jɔn mina sabara kɔla don lasi ye saba kɔla don kamarakaw de ye saba kɔla don ne bolo ne peremana ye jɔn mina sabara kɔla don fo ɲɔgɔn ma kelen jɔn mina sabara kɔla don mɔgɔ min bɔra bayara ala y'i ba minɛ i la k'i baba minɛ i la k'i kelen to jɔn min na o tigi kɔla don muso jɔn min na o tigi kɔla don kelen kelen jɔn min na saba kɔla don musoya tɛ barika ɲina la jɔn min na saba kɔla don mɔgɔ jɔn min na saba kɔla don mɔgɔ jɔn min na saba kɔla don kelen kelen jɔn min na saba kɔla don kelen kelen jɔn min na saba kɔla don lasi ye saba kɔla don akaw de ye saba kɔla don an ka furu cɛ ye saba kɔla don furu cɛ ye saba kɔla don wa jɔn min na saba kɔla don b'a fɔ ɲɔgɔn kelen kelen jɔn min na saba kɔla don kelen jɔn min na saba kɔla don. Namo Metoka fo ko zo sigilen ni woyo bagajale anwe ni jigi anwe ni miri shabo mimi semina no yoke wote bale na kodi na mimi semina na fora ko yoke mo ba fo kan mo masigina kote sabu achama be chedo bolo niti ola chaba kora ere niti gide manja okoto sira mo bade ni mo toro lo wina fo gambe kele chete ala e dali ka mama okanya nya ta kule bolo ne wono mbeke kele nga e do punya ka do jenya ka do surunya na e bi jenya doro ayo je surunya la na e bi surunya ayo je jenya la na e bi bunya ayo je fasale ala alhamdulillah rabbil alamin amba fo la sie doro kani je ala ka sara na digira ma mena tiki manyo madeke ini feda ka mi ndeni sabu babi se femina mi o wale ya ni mi mboro kono isigile ndoka ala ba do ebi se sigiri dala mi flebo ba do ebi se sigiri dala la me bo ba do ka fo ebi se o de ko so na ba mera ko mo kuma kele manja sabu kula plan ndila de ka jammi mi se kuma la manja no da mele ne do mi na lo wele mi wo ma de ke o de ka cha na mi do mi da na bi fa wo ye o tiki manja ala sigiri karaba ka de de man kiki se wo ke da ko ka tamantia manja na Demele abarika lase abarika public la kani ne dokono ma ajara ko jo mugo jamina sabara kolano
Jinetigi Lassi ako wana ni bi ako go mina ka di energy TV mogono o wana ni fle o ko fe wana ni wara biya wafla karambe wafla kene karaba a wana ni fle donc ami ya fadeli jama fe inshallah o be amano ya nangara ke ka ko je Aki yere toko mando biya ko jini pandora bala ko numu toko do biya ko jini pandora bala aga ko ki yere jira sisa ka sababu biya sasa bidamo ko numu toko do biya ko jini pandora bala ko aga ni yere jira sisa he aga do mahatelia ndo ma do so placebo la se placebo ayere de bala he ere nuya o yi daga wida Jini era dans des plaisirs de bala. Qui gagne une mine? Koga ni dimo 7 days kuna kala wari daga kemefla. Kenya afebi ifaniba. Ibo toko kala ibo tibe papier dans la kodaka. Ko tiye bi ko fali ko da men dawla tigani na fulu tiya min gamo akumi shu la dala ni bu ya kesu ko ko la ala ka barika bala Lassi barika eda so no ageto Lassi Fabian no ye ne ra ka patuma na so woni Lassi ga uli ki eta banao